tiɲɛ. Wani cɛ ɲuman ko ko ɲarɔ bɛ na, wani cɛ jugu ko ko ɲarɔ tiɲɛ. Juguya man ɲi pewu, juguya man ɲi tuɲare, juguya man ɲi fa. Ɛrɛ bɔra n'an ka ɲɔ, ɛrɛ kura bɔra. Merci. Salam alaikum, tonton. Anike. Oui, i ka non, tonton Ousmane Piat. Animala. Anike, Anike. Nike, tonton. Tanatalla. Alhamdulillah. Ani mo dono la Guinée. Alhamdulillah, Dieu merci. Voilà, et quand on va venir regarder nos papas et pour avoir acquis beaucoup plus d'expérience. Et Ça va. Ala ma i mɛn n'an bolo, Ala ma i mɛn n'an bolo, Ala ma i mɛn n'an bolo. Ala ye fariya, kɛnɛya, jan ni kɛnɛya di Ala ma kɛra. Nous, nous, on est très fiers de vous. Vraiment. On est